media jabrani fleba mali kono ani mali ko abnu sokole manan wakati na nga sokoma da folie be obela jele ama fa bismillah émission matinale kene kan no bonjour actuel media et jem kan mu metali kay rubrique dama kan no do événement du jour ko ba mun kera ka ba bidon roma o temene ko ka bu en rubrique flana mina no personnalité du jour ma ba mun bangira ka ba bidon roma o fana temene ko ka bu en rubrique sabana mina no météo temene ko expression du jour be la sina karija ko ne fait aywa o temene ko ka bu no en actualité du jour be la c'est Fatmata Dramé fait am soroka kuncheni fait divers be la c'est Aminata Y Koulibaly fait amul mi kan la jesso amul mi brayro la mun nak la sing hale fulni tan mi obela jeli ama fa bismillah biye trata e mekalo kletan samba fla ani mugan fla foli bele babe obela jeli ama dem ne na événement du jour ko ba mun kera ka ben bidon roma aywa le 10 mai 1503 Christophe Colomb atteint les îles Caïmans. Christophe Colomb allait île Caïmans allait île Soro aratama c'est fait au kera ka ben bidon romano et le 10 mai 1503 le 10 mai 1788, tremblement de terre en l'actuel Haïti. Tremblement de terre qui a Haïti qu'on a kabé bidon romano et le 10 mai 1788. Au le 10 mai 1796, l'armée française sous les ordres du général Bonaparte remporte la bataille du pont de Lodi en Italie. Armée française Maoukada, général Bonaparte ordre camp. Au lieu de bataille du pont Lodi remportée, Italie jamana konnano kera ka bidon roma no le 10 mai 1796. Autrement le 10 mai 1988, Michel Rocard devient premier ministre de la France. Michel Rocard qui est la France, premier ministre qui a bidon roma no le 10 mai 1988. Autrement le 10 mai 1997, un séisme de magnitude frappe la ville de Gaïen en Iran. Séisme bakera Iran konnana ma Gaïen ville de frappé au Karakaba bidon romano le 10 mai 1997. Ni tu bi événement du jour et kola c'est auma amafo okameson. ESG, École supérieure de gestion spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Folni tanmi ankan warabela jele ko kulani ansela rubrique flana mano et personnalité du jury ma bamnu bangira ka ben bidon norma ame odamneni Adam Lalana allé footballeur anglais Adam bangira le 10 mai 1988 allé terminer ko ka beno adaptation Pierre Johnson, allé lanceur de baseball américain, Pierre Bangira le 10 mai 1991. Autrement, Kokabeno Damso, le toro William Kaloubi dit Damso, allé rappeur belge d'origine congolaise. Damso Bangira le 10 mai 1992. Damso Temeneko Kabeno, Aya Nakamura, allée chanteuse de R&B française, Aya Nakamura Bangira le 10 mai 1995. Allée Fenêtre Temeneko Kabeno, Andabitase Nicolas Ma, allée gymnaste artistique espagnol, Nicolas Bangira le 10 mai 2000. Amese Kodoni, allée Temeneko Kabeno, Andabitase Nicolas Toussema, allée cavalier de concours, allée Bangira le 10 mai 1980. Au final, terminé encore Kabeno, adaptation Odette Annablement, allée actrice américaine, Odette Bangira le 10 mai 1985. Allée final terminé encore Kabeno, Andabetase Alié Hazma, allée actrice de film, allée Bangira le 10 mai 1987. Au final terminé encore Kabeno, Thomas Bonnet, allée coureur cycliste français, Thomas Bangira le 10 mai 1989. Ni tu es bi personnalité du jour fana ko la c'est ama fa ku bela jelen joyeux anniversaire munu fana fatura ko ala ka bada dari noya oui am tanya fedoni. OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Personnalité du jour temene ko ka bayni en c'est la rubrique sabana ma no météo du jour météo ina fo donto la ami ale damne ni kay no en première région kay bi les fanga be boyan kata c'est degré binan ni sabama nambora kay amta kulikoro no en deuxième région kulikoro konna na les fanga boyan baye degré bisaba ani kononton siga so bisaba ani kononton segu konna na les fanga be boyan kata c'est degré binani ma mopti les fanga boyan degré binani fly tomboktu konna na les fanga be boyan kata degré binani kelima gawo binani kidal konna na le fanga boyane degré binani annani
te salit binani nani menaka konnana le fanga boyan kata se degré binani an duruma Bamako ana lamini le fanga boyane degré binani an kile fiabe ci le tableau be yelema Bamako bi le bora ka ben 6h08 minutes et le bi à 18h48 minutes ni tu es bi météo fana ko la se awma akamesoni. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez Acadé Informatique. Météo du jour, terminé tout c'est en rubrique expression du jour ma expression du jour à la c'est Nana Kadija connaît les faits Nana Kadija est sur le travail en me faut de la sama Nana une sorma ça va coquin donne tan menu quand fêter par bachité alhamdulillah ça se voit yaro fana bala barkada ok Nana faut gant même bolo la c'est en fleur baro ma sorma day nani bi expression bi talike munimuka aywa sirani yo fo o jarain ko sobe comme la da siglenu yona nga fle lo fu am RF o jarain donc foli be ba o yera tay merci no tam nga bu yama fle lo ga chaman musuma bela jele fo maliko no fo o sigero la ñori fina ni amé ñona émission ke la tay mo de bi bu mo bi ga fon commenter be partager ke o peut-être nga kero ga bu ma do donc tout ça la tambolo ci wasila alima yera na so en tout ça sera oui donc ama funya na ko o bismillah bonjour actuellement média plateau kan kren kren yala rubrique expression du jour ok si service qui dans expression na xagné fin aywa ni ga j'ai menda do et 70 jours là ka foyena bi ne ka et 70 jours for flotte do ko la paille et la poudre oui c'est ça mais et paille là paille du mais follow parce que paille connaît paille ay paille te kene paille et paille du mais paille ko paille ça te rappelle de quoi paille ko na fama ne bolo do oh du mais be jimini paille ni ana batay du ite ka babu paille la paille d'accord si c'est gagné fin en famille aywa au crotte doré que les défauts d'autrui qu'on perçoit comme gênants les nous fait oublier les siens propres aha tiens ayro ko nu meto wage kuma do la men oui ça va abi mo ko solo de c'est vrai mo ko tabi inyina itako kuma do la de mais mena mo fi do fana ta dépasser no rebi nyina itako ni do ka ko do mana ko ke lu ba ke fo ka buluma fara les siga o ni era ni ko dugu do ka do ko fe ya ça donc avec tori donc ni o do be nyina itako ni nyina itako suna fo be di ere ma ko la ante la fiesta tu la fa mana la statue donc ça c'était entre parenthèses c'est entre parenthèses comme koromategera ya fo ay ko weydi kan la si place wa kan moi même j'allais oublier de te dire comme ibonya bala ala sa sa ko bonti ke ala sa oti ke ala to non c'est Dubai bié tagajam ay ki gata wa ay wa ko ala ka sala dia na so revita ay ko ala ka sala bien ay flari fait keleme obéino réserve là ko ni beta ko ngi nyala komi akni ko ma sistema ta kame wati mina ko sisa akuye munuta kaka olubu astra fe ka be fa olu fale ka olubu astra ay ka baraji ba non ko wi actualité ko kala man ne kadi donc abe fa ko lo fale na quoi kan tian baraji kon te fera do etida kon te fera do etido kono kon te fera do aywa bachite donc non blanc c'est exception fin la ma jona dina on est ko prendre le temps comme il vient ouais il veut voir timina to wodi mode ayo o te doré ko prendre les choses comme elles sont prendre l'argent pour ce qu'il faut au cas l'argent comment faut argent c'est bien pourquoi donc comprendre les gens pour ce qu'ils sont estimer les choses à leur juste valeur ouais nous ne war ma fa ni ma yele ni war fa ni me la jala be jigini lo munari chewolita war ni du ni nebu fo ni ma elaje ala be jigini la di ala be jigini la mo fra ele ya fo ni ka to ka préparer ka fo benyana mo mu kuma khala mu ta khala ma ya fa benyana ko war ni du ni kadi oh ni nebu fo o sera ka ne fere weba me fere ga o fere ma se ga ne weba ani weba esio sigete na ni ni fe fe kadi be e doronto kadi be mais bolu fare be ta c'est pourquoi ba fa ko la situation folote la paille et la poudre donc ça devrait donc voilà ma fo afle loro ina ko nyime dati ni gabi expression du jour là nazaraka na ko amanter wa gere amato dun kana ni expression du jour ba mananga o frofote do wore ko fembe be ta ka sigi sabali bagadema o tien on la fo ko mo wa sabali o sabali koro kay de ngam ko ma sabali yoro bela de yoro do la ni sabali la aywa nek muna doge ngala kan sabali go sabara sen fly ko ala kan sabali sanga sabara sen fly sabali mayne
O ka samara tɔɔrɔlen don ni fɛn bɛɛ. Samara tɔɔrɔlen don mɛnɛ. Pointu b'ale sɔgɔ tile b'ale kala tasumaw fana bɛɛ b'a la. A bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ. Hakili yɛrɛ t'a nɔfɛ. A sɛgɛnna yɛrɛ. A tɛ kuma a tɛ dimi wa a t'a fɔ se t'a ye n'a dimina don min na a bɛ tigɛ. A t'a fɔ ko ayi n'a tigɛlen. A fana sabali a bɛ muɲu dɛ. N'a muɲuna ka muɲu ka muɲu. N'a bɛ ko ba degunnen bɛ kini ɲɛ. N'a fana degunna don min na a bɛ sɔrɔ ka tigɛ. Donc nin kɔrɔ in kuma in kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ko adamaden ka sabali. N'i ma sabali I malo b'a la parce que ni sabali ko i ye ko dɔ ni dusu ta ka da. Ala k'an kisi segin ma. Amina yarabi. Segin kɔ dɔw fana ka ɲi dɛ. Ala k'an kisi segin ma. Segin kɔ dɔw ka ɲi. Nana e m'a mɛn ko segin cɛkɔrɔ ma ko kojugu kɛ ka dɔnbaga de cɛ. Segin kɔ dɔw ka fisa. O tuma n bɛna mun f'i ye mais n'i seginna i cɛkɔrɔ ma o k'a sɔrɔ a ma kuma dɔ f'i ye ka tɛmɛ dɛ. N'a y'a f'i ɲɛna ko sinikanw fɔ n'a y'a f'i ɲɛna ko ne ye kulu ye ni cɛ k'i ma ko e kulu ye dɔrɔn kana taa. To yen tiɲɛ don an bɛ foli bila mɔgɔ caman na foli bɛ yan koyi foli belebeleba de b'an bolo ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin u tigi ma donc ni cɛ k'i ma dɔrɔn k'i k'ale ye kulu de kana taa n'i taara dɔrɔn I malo b'a la parce que I laban bɛ segin a ma donc Ala k'an sɔn sabali la amina yarabi n'o bɔra an bɛ taa se institution filanan ma n'o ye institution naaninan n'o ye bamanankan filanan ye ko kabini ji ye jɛgɛ dun ko danaya banna parce que jɛgɛ bɛ bi ji la o ne fɔra mɔgɔ min u b'a fɔ cogo min na dɔnkilidalaw b'a fɔ fan bɛɛ fɛ ko jɛgɛ jigi ye baji ye n'a fɔra k'i jigi mɔgɔ min n'o tigi tilala k'i dun jigiya bɛ yen bilen jigiya tɛ yen jigi kari la kuma kɔni filɛ dɛ Ala kana an jigiw kari amina yarabi ko jigi tɛ an ka dumuni ko bɛɛ n'i fa sara I bɛ balo I ba sara I bɛ balo nka n'i jigi sara ayiwa Ala de bɛ ɲɛ I ma dɛ Ala de bɛ ɲɛ I ma dɛ donc I y'a fɔ cogo min na Ala kana an jigi tɛ yan amina yarabi Ala kana an jigiw sɔn u kana ɲinɛ an kɔ yarabi Ala donc sira ko danaya banna donc o tɛna fɔ ko an kana da mɔgɔ la bilen mɔgɔ a kɛra mɔgɔ tɛ kelen ko kɛra cogo cogo hali n'a sɔrɔ n'an taara n'a ye majorité ta n'a sɔrɔ o de man ɲi donc an bɛ se k'an espérer k'a fɔ ko ɲuman kelen-kelenninw b'a la mais o ɲuman kelen-kelenninw bɛ dɔn cogo di ayiwa a dɔ man di dɛ bɛɛ n'i ka stratégie don pour que ka mɔgɔ dɔn dɔw bɛ yen n'olu ye dɔrɔn u bɛ qualifier k'a fɔ ko karisa bɛ sɔn ma karisa tɛ sɔn ma dɔw dun bɛ il faut mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ il faut des années pour que mɔgɔ dɔw fana bɛ yen nɔ I n'olu bɛ mɛn ɲɔgɔn kan a bɛ k'i ɲɛna k'olu bɛ cogo min na olu tɛ ten olu bɛ est-ce que a tɛ fɔ olu ma ko double face donc parce que dɔw b'u vrai visage dɔw bɛ se ka san kɛ k'u vrai visage dɔn a tɛ dɔn u t'a labila I t'a sɔrɔ ko ni fitinin bɛ Ala k'an kisi amina yɛrɛ mais n'a y'a bɔ don min na a tɛ diya I bɛ sɔn k'a fɔ ko est-ce que Ala ma yɛlɛma ko kura kɛ Ala ma yɛlɛma kura don ayiwa donc an b'a fɔ an filɛbagaw ɲɛna ko nin bɛ dan sigi ne ka bi institution du jour la ko bi ye mardi semaine daminɛ don donc an bɛ fɔ ko Ala ka semaine diya an bɛɛ lajɛlen Ala k'an ka laɲiniw sabati Ala ka garizɛgɛw foni Ala ka wari caman sɔrɔ semaine amina yarabi Ala k'u dugawu minɛ Ala ma bɛɛ sigi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sini ni plateau kelen kan ni Ala sɔnna ma Ala sɔnna ma foli belebeleba bi nana Kadija an ye faamuyali caman sɔrɔ I ka expression du jour fana la donc an b'a fɔ o la I ni ce I k'an bɛn sini n'Ala ka jɛ ye n'Ala sɔnna. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Expression du jour tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen tour seli an rubrique actualité du jour ma ale bɛ lase Fatumata Dramé de fɛ a fana kɛnɛ sɔrɔ ka ban an bɛ foli lase a ma Fatumata i ni sɔgɔma nse sira i ni sɔgɔma ça va ko bɛ cogo di ko bɛ gisi alhamdulillah je merci seli diyara seli diyara yɛrɛ o de la I tununa a kɛra kɛnɛma ɲɛna wa en plus fana e ma ko mɔgɔ lafiyara fana seli tɛmɛnen I sunɔgɔra I ye dumuni kɛ k'i fa sunɔgɔra wallahi alhamdulillah je merci ok o ye seli diya ye o tɛ tɛmɛ quoi an b'a fɔ Ala ka san wɛrɛ yira an na o amin yarabi ayiwa Fatumata folikan jumɛn b'i bolo k'o lase an filɛbagaw ma bi ani actualité jumɛn bɛ k'o ɲɛfɔ an ɲɛna ok sira o diyara n ye kosɛbɛ sɔnni ka na don actualité la ka kan ka foli kɛ n bɛ I yɛrɛ fo Nate foli la foli belebeleba I yɛrɛ tɛ sira k'i b'a fɔ cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ I ma filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan n'i y'a émission ye bi sɔrɔ parce que an fana dalen b'a la ko mɔgɔ b'an bolo mɔgɔ min b'an suivre donc an bɛ foli bila u la yan fo u sigiyɔrɔ la merci bien ok I bɛ se k'i da don actualité la nin wagati in na ok n'i ka jɛ actualité dama bɛ n bolo k'a lase an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma sira fɛn min ye direction de l'information et des relations publiques des armées n'olu donnen don kosɛbɛ DIRPA n'o ye finitigilakaw ka kunnafonidilaw ye olu ye kuma fɔ sɛbɛn min kɔnɔ u y'u da don banbasi hakɛ min fagara an ka finitigilakaw fɛ ka daminɛ avril kalo tile 22 la ka taa bila mai kalo tile 6 la donc o hukumu kɔnɔna na sɔrɔ a y'a jira k'a fɔ ko binkali wale ninnu kɔnɔna na ko banbasi
60 ɲɔgɔn na ko o de fagara Mali finitigilakaw fɛ. Donc o communiqué in bɔra hakilila jigida vendredi tɛmɛnen an kɔrɔ. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min ye ayiwa opération fɛn min ye groupes armés terroriste non mɔgɔ b'a fɔ ma ko GAT olu kɔni ka yɔrɔ caman na fɛnɛ ko minnu jogina u se k'olu jogini fɔ ka daminɛ avril kalo tile 22 la ka taa bila mai kalo tile 6 la mais fɛn min kɔni sɛnsɛnna k'o lase o de ye ko finitigi Bamaci mɔgɔ 60 o de fatura fagara an ka finitigilakaw fɛ. Donc sira binkali wale min kɛra Boni o ni Mondoro n'u ma dogo mɔgɔ la kɔsani na o kɛra o bilan bɔra o bilan taara jɔ mɔgɔ 22 la Bamaci ka yɔrɔ la mɔgɔ 2 jogina kosɛbɛ et mɔgɔ 10 o jogina kosɛbɛ an ka faamaw ka yɔrɔ la. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛnɛ sira fɛn min ye Narayan fan fɛ plus précisément Kulukoro. Donc Bamaci 16 fagara o bɛɛ kun bɛ avril kalo tile 26 ka taa bila mai kalo tile 6 la o bɛɛ kunnafoni dira an ka DIRPA mɔgɔ fɛ. D'accord, famille sɔrɔ fana. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen da bɛ taa se kibaruya ma o kibaruya bɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ko fɔ fɛn min ye farafinna jamanaw Ukraine kɛlɛ répercussion taara yɛlɛ tulu la. Donc c'est n'a bɔra essence la n'a yɛlɛla tulu la o ka jugu kosɛbɛ. Voilà tulu prix yɛlɛlen don fo ni essence prix olu yɛlɛlen don kosɛbɛ farafinna dugu bɛɛ la nin wagati in don parce que n'i y'a jateminɛ tulu jɛman yɛrɛ o litiri yɛrɛ bɛ 60 kari wala sisan pour les donc sira litiri b'a kɛ 60 ye fu yɛrɛ donc o kari yɛrɛ bɛ 60 la je pense 60 ɲɔgɔn na ou bien 70 de. Est-ce que 70 tɛ parce que n'i y'a litiri jateminɛ litiri tɛ 280 ya. Ah sira an ka nkalon tigɛ yan nɔ dɛ litiri. Ayi n delila ka hakili de bɔra dɔɔni. N'o tɛ 200 dɔɔni kɔni. Pour le moment yɛrɛ n'i taara boutique yɛrɛ kɔnɔ nin wagati in na i bɛ tulu dɔ in de sɔrɔ bilenman in de sɔrɔ kosɛbɛ. Ale kasa man di kosɛbɛ. Voilà. N'i y'a kɛ k'i ka dumuni jira a t'a dun da la. Sira ko dilanli fɛ i yɛrɛ fɛ yan ou ma dilan fɛ yen dɛ coton b'o la dɛ. Ale dun kasa man di dɛ. Ayiwa sira fɛn min ye tulu jɛman in ye k'o de prix yɛlɛlen don kosɛbɛ n'a mɔgɔ b'o de utiliser kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka marinade ni fɛnw kɛ. Donc sira o kibaruya tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen kibaruya min bɛ ne bolo ka lase an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra Mali kɔnɔ an bɛ taa Burkina an fan fɛ. Donc Burkina bingale wale dɔ kɛra Burkina kɛrɛnkɛrɛnnenya na mercredi tɛmɛnen n'o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 38 ni t'o la ka mɔgɔ 60 jogin kosɛbɛ o mɔgɔ 60 minnu jogina an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka kɛnɛya di caman parce que a yirala ka fɔ ko blessé grave caman ma a la. Donc attaque meurtrière min kɛra wagati kelen in na donc a bɛ san 4 bɔ bi san 5 bɔ bi ayiwa ko ni bingale wale kun famana ka kɛ Burkina ɲafan fɛ. Donc o hukumu kɔnɔna na sa bilan provisoire mun fana bɔra o fana kɔfɛ bilan provisoire min an bɛ se k'o lase an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma o de ye mɔgɔ 38 k'o de fatura mɔgɔ 60 o de jogina o de information locale lo min bɔra ayiwa wa gouverneur de région ɲafan fɛ n'ale ye colonel Sayidou Sanui. Donc sira o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an bɛ bi actualité kuncɛ ni Ukraine. Donc c'est comme on a dit Ukraine nga kuma na. Donc 9 mai 1945 au wati deuxième guerre mondiale seconde guerre mondiale wati no an segan kɛra sɛgɛn ye dɛ. Kɛra sɛgɛn yɛrɛ. Donc au wati kelen na le 9 mai 1945 o bɛ Ukraine nga victoire ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na seconde guerre mondiale fan fɛ. Donc o hukumu kɔnɔna na sa ni wagati kelen fana dun na Ukraine fana ni Russie bɛ ɲɔgɔn na. Donc fɛn min ye Ukraine président ye ale bɔra ka hakilina jigi kɛ parce que ni ko mun tɛmɛna ko kɔrɔ bɛ mana tɛmɛ o bɛ o hakilina jigi kɛ. Donc an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka jamana suma Ala ka Ukraine suma Ala ka Russie yɛrɛ fana suma Ala ka diɲɛ kisi Ala ka kisi ay min ye seconde guerre mondiale la Ala ka n'o ɲɔgɔn yɛrɛ parce que ay min y'an yɛrɛ de b'a dɔn seconde guerre mondiale ma kan yɛrɛ dɛ nka an y'a kala a kɛra ɲɛna ale sɔnna ne bɔra la kɔlɔkɔlɔ la donc sira ni ne kun bɛ dan sira an ka actualité la comme a kun kɛra fama ye fama fana ka wusa ni communiqué b'a fɔ cogo min na donc an bɛ samɛ lase an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma olu min tɛ sɛgɛn an suli la a bɛ se ka an ka kumakan kɔnɔna an bɛ kuma fɔ kuma ma taa mɔgɔ dimi sira fɛ donc an ka yafa deli an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fɛ donc sira n'Ala ma basi kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini n'Ala ka jɛ n'Ala sɔnna ma foli belebeleba bi an ye faamuyali caman sɔrɔ actualité du jour fana la donc on va faire la ikameshin na la sona. OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager.
Folni tan numéro croya kala c'est Obela Jelima nya c'est la rubrique là-bas manoy fait divers bi la c'est Aminata Y Coulibaly defé afana kene sur khaba am fo la sama Aminata ni sogoma c'est la somo bachité alhamdulillah bien Aminata fol quand me volo ko la c'est en flel waro ma bi en bi fait divers mu ko la sama folni tan numéro en flel ba chena am so den sen ma gorobay sira foli bele bay yerete merci bien sira so marena kuma kam bene bolo bien kuma bene bolo rebe talike e angam so ya banadola na ma fola anga to dungala ko nimne po français lantaro ni to were bala ambe won ma fo ko infection ouais donc so marena ndamena do kumari la OK sira ina fi yere afamia chugo na infection en banaye mu abe che soro abe muso soro mais muso taka juga la ni che tay ko sebe parce que abe kololom se muso ma ato o bela se che matin juga hakli ga taka ma no fe donc infection ina fo aya fo chuga amna banare do na bila a kololo ka cha ko sebe abisega nani yere shion do yere shion foku yere tige ina fo nya fo chugumna mogo ga getu do na jugali la era abisega kurusi do kono foka na se abina ni problème do wa de soro fan felala donc et puis na bila ni asera stadi ma muye kurusi ni muso konnala ita soro kasare be ki la kuma be itsega gere mogola ikasa be bo imana jien fenfege ta soro kasa gelani ko ni metu e no fe sa kuma be abe no fe ta so hali atiki la mogo tanga chogo ibaro a infection me karsala parce que ala te sega a wuru faranyo ga tanga parce que abe digala de fait fait on fait ni abe digala mais ina fama fo chugo amna au sujet nous sujet tabou di en société kono mogo fe ni anya kuma nyefo malo ya la podo donc du coup de fait qu'il y a avant qu'on a une culture ancrée de manaka foko ni ni kuma foko malo ya la podo baby pour ara ita so dem sen fitini dobe no ere infection boum ne parce que ayel magatel ko jugu dobe ta sansune ke ebe do no la rasorati ki majika la do infection mi dobe no obe ore ba ta be foko finissing mayino parce que dobe no ebo ga finissing godo infection bola etu ebo do ndoro abe yelema donc ariel magatel ko jugu donc dem sen fitin dobe no infection me sera ga be denna tellement que a ankirelen do anga société ko na ka fo ni be kolangolo ne ke infection ke ga delikine ita soro melekeni era de ba jate nyala be ki yere che ma te so nga finyana ko infection abi sira parce que na finyana imna kuma fo fa mai yeni keta yeni bota donc abi pour yere ka ate so nga ma fo donc o da nyo na chama o mana ko go tigila tinto depo bogotigini santan duru santan woro o ko soro tinchugala o kana furake o ka koronoi wakati mna se furake ro baba so asila a phase éternellement o e ko chajugu bay imna war mundo opération no front na ala kan kishiri donc sira ni yoro de la ka fo al sisan surtout munu ye furu nyogoma ye surtout ala mega furu ye mogo munu be no na ma fu ma ko ils sont en couple ou bien des partenaires amba fu nyana wa u janto ni yoro la ko sebe akaka mogo kumani kuma ka wuli ka ta se docteur sola iki yere laje alo yere be ga bwala na soro o warti na farafi fra ba de be no do yere be no ba kurusa dorome tan dorome mbo iba to wi iba mi do be no yere ibi serjita nay aga chana lay mu al na sura bila abe belebele ba bwala sira donc ka funya na fana nabe par exemple nabe musola parce abe che do funa go muso bana doroni do nabe musola wa fo muso de ga yere frake tange ni muso ya frake ne mi yere frake dala ka fo ka be sigana donc ate ban quoi walma ni sinamso mondo abe sinamso kele na te kele na forcément e ga dube ba so donc ni aira la fo ko infection me mo kele na ga kon na la munye che wo muso ala sinamso to kele o du bere kan frank nyon fe pour que abe se ga no ya donc ni o woro fana na ga fo fana munu be qui sont partenaires aussi mouye infection yere fana mun ba to avec a chari ko sebe o do ba
mɔgɔw b'a fɔ an ɲɛna ko o jubaju dɔ ye infidélité n'o ye k'a fɔ i ni nin bɛ ɲɔgɔn fɛ i ni nin fana bɛ ɲɔgɔn fɛ donc n'i b'a dɔn ko i tɛ se ka abstinence assurer tout le temps il est préférable que i ka kuma bɛ n'a fɔ b'a fɔ cogo min na i ka préservatif utiliser hakili bɛ tagama nɔfɛ donc o yɔrɔ la fana pour éviter que parce que bana de don a bɛ e b'a k'i yɛrɛ la e b'a kɛ i ni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a lase olu bɛɛ ma donc kɔlɔlɔba don en même temps hali ni a bɛ olu fana na forcément a bɛ fana sɔrɔ donc i bɛ taa sɔrɔ a bɛ dégénérer bana min don bana dun fana tɛ mɔgɔ kan ka bana min don a yɛrɛ tɛ sɔn dogoli ma yɛrɛ n'a b'i la forcément mɔgɔ bɛ bɔ a kalama hali k'a da odeur ma hali k'a da ji jugu minnu bɛ bɔ i la hali k'a da siɲɛni ma donc i bɛ taa sɔrɔ bana don bana min tɛ se ka dogo quoi donc k'a fɔ hali sisan jeune couple ɲɛna hali jeune couple dɔrɔn tɛ hali ni couple minnu bɛ yen n'a bɛ yen nɔ a mɛnna fɛn fana minnu bɛ yen nɔ k'u ye partenaire ye olu bɛɛ k'a f'u ɲɛna k'u k'u janto kosɛbɛ o yɔrɔnin na n'i b'a dɔn dɔgɔtɔrɔso ta se t'i ye musofinw bɛ sugu la yen nɔ basi a bɛ fɔ cogo jumɛn guana mugu ninnu bɛ yen nɔ gɔngɔdi a n'a ɲɔgɔnna caman voilà donc i b'olu dɔ ta dɔrɔn i b'a ani wuli dɔrɔn i ka baradanin na i bɛ fɛ a ka ca ala fɛ a bɛ nɔgɔya donc sɔgɔmada in na sira o de tun bɛ ne bolo ka lase yan filɛlibaga cɛ n'a muso ma et j'espère que kulo kɛla kulo kunnandi ye an bɛ hakotew ɲini an filɛlibagaw fɛ n'a sɔrɔ an ka kuma na an donna dɔ gasira sira sɔgɔmada in na foli belebeleba b'i yɛrɛ nka i ma selima fo kɛ dɛ seli tɛmɛna e taara seli la i mamuso fɛ yen i taara simi dɔɔni na seli jara hali de ne t'a dɔn ko seli jara e tun tɛ fɛ ka na n tun tɛ fɛ ka na dɛ bien vrai que n kun man kɛnɛ n ye boli da dɛ tiɲɛ yɛrɛ la donc i mamuso y'i gâté o ye wagati bɛɛ o o kɔni ale kɔni ale ye mamusolamaden wagati bɛɛ k'a fɔ mamusoladen minnu tiɲɛnen don ayiwa e bɛ se ka selimafo tɛ selimafo lase an filɛlibagaw ma comme ne nana retard la dɔɔni donc o t'a bali an k'a fɔ ko ala k'an ka seliw caya ala ka haminakow nɔgɔya ya rabi ma an haminako ye diɲɛ fɛn fɛn ye an bɛ fɛn fɛn nɔfɛ garizigɛ dogoman n'a kɛnɛ ka taa ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen k'ala k'an bangebaaw ta fanga don an na fana sira an bɛ yafadeli kɛ yɛrɛ fɛ ani ka yafadeli kɛ n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɛ yafadeli belebeleba o bɛ se an filɛlibaga sɛgɛnbali ɲinɛbaliw ma an b'a f'u ɲɛna k'u ka yafa an ma parce que kuma ma nɔgɔ se ka kɛ don dɔ la an bɛ kuma dɔ fɔ ou bien an bɛ fɛn dɔ kɛ plateau in kan a bɛ digi dɔ la donc o yɔrɔnin na an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma k'u ka hakɛ to u k'an to den ma ala ka yafa an bɛɛ ma amina yɛrɛ ala k'u dugawu minɛ donc merci beaucoup an ye faamuyali caman sɔrɔ i ka fête d'hiver la ayiwa an b'a fɔ o la n y'i kan bɛɛ sini n'ala ka jɛ n'ala sɔnna. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Ni tu bi bonjour actuel média ko la se awma an foli biliba be obela jele ama foko nti aranyima dalla ala gatli heredi ambela jele ma ala ka amna ko noya ama fo ola aw kambe nga shininga ante saka wili na ma foli blanga partenaire la no e OTSC Technolab Ista Académie informatique Sistra Technologie and ESG foli biliba bu ye ni ci wa de mela ofana nti aranyima dalla aw kambe shinna la ka je wassalam.